Ala ma jan kɛ, ni faamaw ma wulikajɔ kɛ ka Loloni sɛgɛrɛ, Lamini Watara a laban na dugu ci, sabula dugudenw kamana ganna, u ma fɛn kɔni dun. Mun na? Sɛnɛkɛlaw, baganmaralaw, dugukolo fɛn o fɛn b'u bolo, min ye Lamini Watara ye, ale de y'u ka mɛri ye. Lamini yɛrɛ, e ko a bɛ taasi a ka dugudenw na wa? A kelen bɛ ka min da k'u sɛgɛrɛ, sɛbɛnnikɛla ka fɔ la, Bubakari Sidiki, a dama tɛmɛna. Ale kɔni da in kɛn bɛ dugukolo bɔsi de ye. A kelen bɛ ka jama duguden dɔw labɛn, olu kɔni b'a sagoya la. Kamalenkɔrɔ walakiw, Bubakari Sidiki, olu kɔni bɛ foro de, u b'a suma cogo min, u b'a feere o cogo la. Sɛbɛnnikɛla ko, Bubakari Sidiki k'a dɔn a ka sira tɛ dugutigi ka kuma na. Dugudenw ani awa dugu laadatigiw, a ka sira t'u la. Ne ye mɛri ye, min ka di n ye, n bɛ n sago ni n dungɔ kɛ. Sɛbɛnnikɛla ko n'i ye ko ta k'a lajɛ, a ye ko in daminɛ, i k'a dɔn cigi bufiyɛ dɔ la, o yɔrɔ min ma ko Sibiriso. Sibiriso, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn an bɛ don min na ko bi, a foyi kɔni den kelen den min bɛ se ka kɛ dugudenw fɛ, sabula min ye dugutigi yɛrɛ min sigira dugudenw fɛ, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn o ni taamasiyɛn minnu ka kan, n'o ye banderiw ka taa se darapo ma, i k'a dɔn a fɔra k'a ka t'o d'o ma, a ko petu. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn dugutigi sigilen bɛ k'a ka minɛnw kɔnɔ, a bana k'a t'o fana di, o k'i bɔ a la. Bubakari Sidiki k'a dɔn Loloni n'a lamini, a dugu bɛɛ lajɛlen bɛnnen don a kan. Ni faamaw ma wuli ka jɔ kɛ ka Lamini Watara daga tigɛ ka b'u da la, ka na ni i k'a dɔn ayiwa maa wɛrɛw ye minnu kɔni bɛ se ka dugu mara yanni mɛri sigi ka kɛ, Loloni kɔni jitɔ don, sabula sɛnɛkɛlaw kamana ganna. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn taayɔrɔ t'u la, wa sɛmɛyɔrɔ yɛrɛ t'u la, ka sababu kɛ u ka dugukolo bɛ minɛnw na cogo min, a bɛ feere o cogo kelen la, u b'a morceler o k'a morceler. Bubakari Sidiki k'a dɔn ni dun ye awa mafiya jugu min b'a nɔfɛ, olu tɛ hinɛ, sabula olu kɔni bɛ mɛri ka baara de la. N'a ko u ma a ye taa nin yɔrɔ in suma, Bubakari Sidiki, o y'a sɔrɔ o sumana k'a ban, wa i b'a sɔrɔ o tigi ni wari jɔlen don. Bubakari Sidiki k'a dɔn o bɛ sin ka feere ten. Sɛbɛnnikɛla ko Sibiriso, min ye Siyaka Tarawele, o y'a jira k'a fɔ nin ko in kɔni daga b'olu da la. Siyaka ko ale min i k'a dɔn n'ale ni darapo de ka kan, ani awa sabula ale de taara ni ka kɛ i k'a dɔn ayiwa dugutigi ye. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn mɛri kɔni donnen don a n'a cɛ, ale kɔrɔ a kɔrɔkɛ fatulen, a n'a kɛ ale de sigira o nɔ na. A ko petu, i k'a dɔn ani bonya minnu ka kan ni jamana yɛrɛ kelen bɛ k'o sara da, o ti d'a ma, o k'i bɔ yen. Bubakari Sidiki k'a dɔn Lamini Watara ale de ko don, ale de ye mɛri, a kɔni kelen bɛ ka fanga diyagoya fanga de sigi, i k'a dɔn dugudenw dala fantan naani bɛɛ lajɛlen na. Bubakari Sidiki, hali a ma mɛn, i k'a dɔn u ye perefe kura dɔ wuli awa ni ka taa yen. O perefe kɔni nani, e ko o yɛrɛ bɛ sɛ dabɔ ji la de, sabula perefe kɔni dugulen bɛ mɛri kɔ. Mɛri ma fɛn o fɛn kɛ, mɔgɔw mana taa fɛn o fɛn fɔ, a b'a fɔ k'u ka taa mɛri fɛ yen. Bubakari Sidiki, i k'a dɔn mɔgɔw kamana ganna. A ko wulikajɔ ni jateminɛ min ye sous-préfet Loloni, sous-préfet de ko don. Sous-préfet kɔni, i k'a dɔn ayiwa arrondissement Loloni, Bubakari Sidiki, a nommé na conseil des ministres tɛmɛnen juin kalo tile 22, min ye Ari Danbɛlɛ ye. Ari Danbɛlɛ kɔni y'i tɛgɛ fila bɛɛ lajɛlen ko ka bɔ ko la. Min ye mɛri ye, n'o ye Lamini Watara ye, Lamini mana fɛn o fɛn kɛ, i k'a dɔn a bɛ n'a fɔ Ala de y'o kɔ. Dugudenw kɔni kamana ganna, olu ye welewele da sa kɛ ayiwa sɛbɛnnikɛla ma, n'a ma kunnafoni in da k'a lase faamaw ma, u laban o laban, Bubakari Sidiki, i k'a dɔn Ala m'an kisira, u laban bɛ sɔn k'u ka kiiri tigɛ u yɛrɛ ye koyi. O dun tɛ ko ɲuman ye.